Assalamu alaikum. Balmaki dengue depuis my question. Donc on a un vidéo savana les dames d'état. On a comment Bitcoin et les cas. Bitcoin mais fonctionne toujours mais en même temps on a la blockchain mais c'est quand même c'est un an. On a un problème mais Geliam ou du cabo en cas. On dit on a une vidéo qu'on a. Si ça amène de crypto-monnaie nous qu'on a, il faut Bitcoin nous n'y fait nous. Mais pour regarder qu'à donc crypto-monnaie nous de Bitcoin ni drone. Crypto-monnaie nous be bibina. Aracha keme yirga odudu. Bitcoin be, Ethereum be, Ripple be, Dogecoin be, akacha. Mais crypto-monnaie follow mimbora o de Bitcoin. A basé lembe blockchain minka au fenêtre de Bitcoin. Mais me fera minira là c'est que blockchain a se ka bara caman ba de kɛ min ni crypto-monnaie tɛ ɲɔgɔn ye sira la. Mais an bɛna tila ka don o kɔnɔna na kɔfɛ n bɛna explication dɔɔni di. Blockchain bɛ se ka baara min lawaleya, a bɛ se ka minnu lawaleya an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na Mali kɔnɔ pour que ka se ka nɔgɔya kɛ fɛn caman dɔ la, fɛn camanba dɔ la. Fɛn minnu ye très important, a bɛ se k'an dɛmɛ ko minnu na. Bon, mais pour l'instant an bɛna don a crypto-monnaie yan fan yɔrɔ la. Donc yananga do crypto-monnaie que donné à Konana, c'est-à-dire Bitcoin, après la barre blockchain Konana Chugoni, c'est très important, c'est qu'à don, Angoko Gafé Bemoro Mumbolo, Gafé registre de compte Bemoro Mumbolo et réseau Konana, ou le conne de stockage. Abe wole kono de stockage. Mais au Moro, quel est on fait be wole ko des mineurs. Crypto-monnaie tasira fait, be wole ko des mineurs. Mineurs korote dore, mineurs senik, Morombe senike. Ah, demanda si. Il be demanda si, va se mako mineur. Il be demanda la, il be sanini, il be cassé. Donc il est mineur. Pourquoi on va fumako mineur, ko demanda senna? Parce que crypto-monnaie flène, ani sanu bolendo dono quoi ani sanu bolendo siramina oye mokotise ka sanu glan itse ka foko voilà donc ni fait nunta ku fara ɲɔgɔn kan o be sanu di o te mɔgɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ mun be se k'o fɔ donc Bitcoin fana bo o kɛ cogo la ani wari papier ninnu tɛ kelen i b'a sɔrɔ wari papier ni wari glan usine de be u be wari glan ka glan donc ka sɔrɔ ka cari jamana kɔnɔ donc sanu to cogo la Bitcoin fana to cogo la pour que se ka sanu sɔrɔ i bɛ taa sanu bɛ dugukolo min na i bɛ to o dingɛ sen i b'o dingɛ sen i bɛ sanu ɲini Bitcoin fana b'o cogo kelen na i bɛ taa don crypto-monnaie fana b'o cogo la i bɛ taa don o crypto-monnaie blockchain réseau de kɔnɔna na i b'a sen k'a sen fo ka taa o crypto-monnaie sɔrɔ o senni k'a fɔ ko i b'a sen ani demandant na i bɛ senni kɛ cogo min o fana tɛ kelen an bɛna don o babu kɔnɔ dɔɔni en fait pour que expliquer teliya la yan'an ka don détail kɔnɔ c'est-à-dire ni transaction min dafara ni mɔgɔ fɔlɔ min sera ka bloki min o bloki hash calcul kɛ ni mɔgɔ min sera k'o bloki hash calcul kɛ donc o bloki hash calculili o de ye minager o de la i b'a fɔ ma ko c'est un mineur o de ye minager mɔgɔ fɔlɔ min sera k'o calcul k'o résultat di dɔrɔn donc crypto-monnaie morceau ni dɔ bɛ taa ka di o ma pour ka se k'o tigi sara a ka baara la donc o de kun ye o explication ye donc les nœuds de stockage olu ye mineur de ye mineur tɛ dɔwɛrɛ o ye damanda sɛnɛlikɛla donc sisan an bɛna ye Bitcoin réseau kɔnɔna na transaction bɛ kɛ a kɔnɔna na cogo min an b'an ka exemple ta toujours an bɛ to an ka misaliya kɔnɔna na i n'a fɔ président Hashimi a bɛ fɛ ka hélicoptère de san Tchimi fɛ donc sisan président Hashimi de b'o demande kɛ réseau Bitcoin réseau sanfɛ a ka blockchain sanfɛ a b'a fɔ ko voilà ko ne bɛ fɛ ka nin wari hakɛ ci nin Bitcoin hakɛ ci Poutine ma an ka kɛ Bitcoin 100 n bɛ fɛ k'o ta k'o ci
Poutine ma. Donc non kɛra sisan mineur ninnu bɛɛ réseau kɔnɔna mineur ninnu bɛɛ bɛna a blockchain kɔnɔna vérifier ka a blockchain kɔnɔna lajɛ n'a sɔrɔ ni président Assimi ye min fɔ k'a bɛ fɛ ka bitcoin 100 ci Poutine ma est ce que o bitcoin 100 yɛrɛ b'a compte kɔnɔ fɔlɔ n'o sabatira u b'a lajɛ fɛnɛ est ce que o président Assimi yɛrɛ de ye o yamaruya di est ce que ale yɛrɛ de o yamaruya di an ko ko u b'o lajɛ cogo min u b'a lajɛ n'a sɔrɔ n'ale de y'a signé n'a ye message min bila ka na n'a y'a signé donc u b'o o fɛn fila lajɛ n'u y'o fɛn fila lajɛ sisan ni o bɛɛ sabatira n'o bɛɛ sabatira mineur fɛn fɛn bɛ n'o bɛɛ sabatira mineur fɛn fɛn bɛ o bɛna baara kɛ de o bɛna baara kɛ pour que ka se ka bloc kura dilan donc pour ka se ka bloc kura dan an ko k'u bɛ min kɛ o ye u bɛ minage de kɛ donc u b'a sen u bɛ dingɛ sen dingɛ senni in tɛ dɔwɛrɛ en fait informatiquement u bɛ min kɛ en fait u b'u ka ordinateur de bila calcul la calcul ninnu ka ca a ka gɛlɛn dɔɔni ka calcul kɛ quoi donc a bɛ puissance de calcul demandé donc bɛɛ bɛ o calcul kɛ sisan n'o calcul kɛra sisan mɔgɔ fɔlɔ mun bɛ a résultat sɔrɔ mɔgɔ fɔlɔ mun bɛ a résultat sɔrɔ k'a fɔ k'ale tilala ne tilala ka blocking calcul la donc n sera ka bloc dilan donc ne fɔlɔ de tilala donc a b'o o bloc ta sisan k'o ci a b'o ci réseau mɔgɔw tɔw ma donc olu sisan bɛɛ bɛna a kɔnɔna lajɛ k'a valider k'a fɔ ko est ce que ale ye min di est ce que ani olu ye min sɔrɔ est ce que u ye kelen donc u b'a valider o cogoya de la ni o charti ninnu bɛɛ dafara mineur ninnu bɛɛ la kelen kelen bɛna baara kɛ pour que ka se ka bloc dilan nin transaction kura bɛ bloc min kɔnɔ donc an ko ko mineur fɔlɔ mun b'o o résultat sɔrɔ o b'a ci tɔw ma pour que u ka se k'a valider donc pour que bloc ka se ka valider il faut que consensus de ka sɔrɔ consensus an ko ko consensus in tɛ dɔwɛrɛ consensus ye k'a fɔ jama fanba b'a yira k'a fɔ ko effectivement résultat min sɔrɔla o ni résultat min sɔrɔla résultat in ka ɲi o ɲɔgɔnna de bɛ olu bolo donc consensus y'o de munna an mago bɛ au consensus là. Au consensus, blockchain c'est très important mouna, parce que au consensus, on a foko blockchain c'est un système décentralisé. Décentralisé, au coro est qu'à charler de tout. Donc information il est de pour. Bébé c'est qu'à consulter, bébé c'est qu'à l'adjer quoi. Donc c'est ça. Ni mon nana ni modifie ni mon nana ka transaction de ok. Mineur follow me sera ka bloc ou courant construit. Anti dans aller clé now. Il faut qu'on a l'adjer est-ce que en ton numbe réseau qu'on a naie à calculer qui fonctionne de hashing calcul qui est-ce qu'on a ben résultat clé indément. Naie fonction de hashing calcul qui ni transaction courant minana est-ce que ani mineur mi ko kale kala est-ce qu'on a ben hashing clé indément. Vu que empreinte de dos à quand a quelque ou ben quand a quelque nous ben qu'à quelle ni jama réseau kono mo jama famba koko effectivement lui est mis sur ani mineur follow mi la bloc là les mis sur ben kele ko transaction validée les deux donc transaction mi fora a kera gagner wa asabati les deux donc jama famba bo valider donc c'est ça ni jama famba on validé et réseau kono mo blockchain réseau qu'on a mɔgɔw bɛɛ u bɛ o bloc kura ta k'o fara u ka bloc kɔrɔlen na bloc kɔrɔlen min b'u bolo u b'o bloc kura ta k'o fara u ka bloc kɔrɔlen na o kɔrɔ ye min ye donc u bɛ transaction kura ninnu ta k'u fara u ka blockchain copie min b'u bolo donc sisan o blockchain o bloc kura kɔnɔna na Poutine ka wari b'a a ka bitcoin kuraw b'a bolo i n'a fɔ 100 bitcoin président Assimi ye min caman. Donc, transaction fin enregistrer la blockchain kono
a tɛ se ka jɔsi bilen a tɛ se ka effacer bilen o y'a bannen o y'a figé o y'a bannen fo ka taa diɲɛ wuli a tɛ se ka bɔ yen o bɛ nafa min ɲɛ o b'a permettre ka blockchain validité a n'a authenticité de lawaleya quoi ko sabati k'a fɔ ko blockchain c'est authentique mɔgɔ tɛ se ka non seulement mɔgɔ tɛ se ka modifier wa mɔgɔ tɛ se ka a jɔsi fɛnɛ mɔgɔ tɛ se ka fɛn jɔsi ka bɔ a kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka fɛn effacer ka bɔ a kɔnɔ donc sisan nin de ye blockchain baara cogo quoi a basé bɛ dɔnniya min kan o de ye nin quoi blockchain ani an y'a ye mais an y'a ye bitcoin fɛnɛ bɛ fonctionner cogo min ka daminɛ fo sisan depuis an ka video daminɛna fo sisan an ye blockchain lajɛ ani crypto-monnaie sira de fɛ mais n y'a fɔ aw ye video daminɛna n ko blockchain a bɛ se ka baara caman kɛ fɛn min tɛ crypto-monnaie gansan ye i n'a fɔ an bɛna don a exemple dɔ kɔnɔna na sisan an bɛna yira c'est-à-dire Mali la an bɛ se k'an yɛrɛ nafa ni blockchain cogo min sisan problème dɔ bɛ an ka jamana na blockchain bɛ se k'o problème ba siɲɛ kelen un coup ka o ban pewu i n'a fɔ o problème ye min ye o ye terrain ko problème i b'a sɔrɔ terrain dɔ bɛ yen a bɛ se ka feere mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 ma donc bɛɛ b'a san i bɛ taa sɔrɔ u bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ karisa b'a fɔ k'ale de ta ye terrain nin b'a fɔ k'ale de ta ye terrain nin b'a fɔ k'ale de ta ye terrain bɛɛ ka papier b'a bolo bɛɛ b'a fɔ ko ne y'a san nin bolo ne y'a san nin bolo ne y'a san nin bolo donc o mɔgɔ ninnu bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la a tɛ se ka dɔn cogo si bilen k'a fɔ ko mɔgɔ min t'a dɔn yɛrɛ hakika yɛrɛ la bon an bɛɛ bɛ farafinna justice ninnu kɛcogo dɔn ni wari bɛ min kun ni min sera ka min sara o de bɛ gagner quoi donc pour ka se k'o bɔ yen pewu état bɛ se ka min kɛ sisan c'est-à-dire Mali dugukolo bɛɛ a parcelle bɛɛ kelen kelen u b'a bɛɛ enregistré ka don blockchain kɔnɔna na donc pour ka se ka dugukolo ninnu bɛɛ numéro ninnu sɔrɔ u bɛ se k'o référé mairie ninnu na domaine ninnu na u b'a fɔ ko bon bɛɛ k'i ka dugukolo numéro ninnu bɛɛ jan ani a propriétaire bɛɛ jan c'est-à-dire nin dugukolo a numéro de ye nin a ta ye nin karisa de ta don a y'a sɔrɔ karisa de fɛ o y'a sɔrɔ karisa fɛ o y'a sɔrɔ karisa fɛ ko bɛɛ ta k'o enregistré blockchain kɔnɔna na donc n'o kɛra sisan o enregistré mun enregistré la blockchain kɔnɔna na an ko k'a tɛ se ka modifier an ko k'a tɛ se ka jɔsi a tɛ se ka effacer donc tant que o bɛ yen mɔgɔ si tɛ se ka namara kɛ quoi donc a bɛ se ka consulter fɛnɛ wa traçabilité b'a la c'est-à-dire an bɛɛ bɛ se k'a ye mouvement min kɛra c'est-à-dire ni ne ye terrain feere sisan ka feere dɔ ma sisan n'o donna blockchain kɔnɔna na o dɔnnen don k'a fɔ ko karisa de ta kun ye terrain a y'a feere ka di karisa ma donc o la o bɛ kɛ baara bɛɛ bannen donc sisan état bɛ se ka min kɛ i n'a fɔ sisan n'a ye fɛn ninnu bɛɛ enregistré Mali terrain bɛɛ enregistré ka don blockchain kɔnɔna na sisan donc ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka terrain san n'a sɔrɔ ni ne bɛ fɛ ka wuli sisan n bɛna terrain dɔ san dɔ ye terrain dɔ yira n na k'a fɔ ko nin terrain ale ta de don a numéro ye nin a papier filɛ nin yanni ne ka taa ko n bɛ taa vérification kɛ ni mairie la n bɛ taa domaine na n bɛ taa yan fɛ a ko tɛ ban non i b'a numéro jan i bɛ papier in jan ne bɛ taa an bɛ se ka kɛ application dɔ de bɛ yen an bɛ application dɔ dilan an bɛ blockchain consultation fɛn k'a kɔnɔ ou bien site dɔ bɛ yen i bɛ se ka blockchain consulter site min kan donc ne bɛ taa dɔrɔn ne bɛ numéro terrain numéro don a kɔnɔ dɔrɔn paf a b'a bon nin terrain a emplacement i n'a fɔ sisan nin terrain yirimajɔ de don karisa de ta don karisa a y'a sɔrɔ karisa de la charge t'a kan ou bien charge b'a kan donc a y'a san nin date de nin don de la nin heure la a enregistré la a tɔgɔ la nin don la nin date la nin heure la o bɛ kɛ mankan bannen donc ni ne taara o consulter sisan ni ne y'a ye k'a fɔ ko ni a terrain charge t'a kan wa a ye min fɔ hakika ale yɛrɛ de ta don wa a enregistré don namara fosi t'a la n bɛ se ka wari d'a ma fosi t'a la mɔgɔ si tɛ se ka na diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ko i bɛna fɔ ko non k'e de ta ye terrain ko karisa min y'a feere ma ale ta kun tɛ ale de enregistré don bɛ blockchain kan donc ni ne y'o sanni k'a fɛ an bɛ taa par exemple a bɛ kɛ cogo min sisan an bɛ papier de vente kɛ u bɛ taa mairie la ou bien domaine na donc an b'a fɔ notaire ni fɛn ninnu u b'a signer tak u b'a don u b'o information kura don blockchain kɔnɔ k'a fɔ ko karisa min ta kun ye terrain nin don masina a y'a feere ka di karisa ma donc o bɛ kɛ terrain ko mankan bannen Mali kɔnɔ pewu donc
blockchain bɛ se k'o k'an ye donc o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ diplôme ninnu na Mali la o mankan fɛnɛ kun cayalen don waati dɔ la a kun fɔlen don k'a fɔ ko oui mɔgɔ caman bɛ diplôme faux de b'u bolo faux diplôme de b'u bolo u bɛna ni diplôme jaja u m'o kalan kɛ tout ça o fɛnɛ ka nɔgɔn université fɛn fɛn bɛ Mali la min bɛ diplôme di blockchain dɔ de bɛ dilan ka d'u ma donc sisan olu ka blockchain de o ye mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ taa kalan kɛ o université la i bɛ taa kalan kɛ o la ou bien école privée école fɛn fɛn bɛ diplôme di i bɛ taa kalan kɛ o la sisan donc olu bɛ se k'a fɔ u ka blockchain u ka système d'éducation bɛɛ ka blockchain donc o kɔnɔna na mɔgɔ o mɔgɔ fɛn fɛn bɛ diplôme sɔrɔ olu ka école la u b'o enregistrer o blockchain kɔnɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ blockchain kɔnɔ c'est qu'il y ait diplôme sɔrɔ u ka école la donc u b'a kɛ cogo min mɔgɔ o mɔgɔ étudiant donna o école la sisan o tɔgɔ ani ka numéro d'identification unique k'a la donc karisa a ka numéro ye nin san na i n'a fɔ 2022 a ye kalan kɛ an ka université nin classe fulani masina na donc a ye nin diplôme masina de sɔrɔ donc a sabatilen don an ka blockchain sanfɛ donc sisan n'i taara baara ɲini ou bien n'i taara cakɛda min na ou bien n'i taara organisme min na ou bien service min na k'a fɔ ko i nana baara ɲini n'u ko k'i kana n'i ka diplôme i bɛ na n'i ka diplôme dɔrɔn olu bɛ taa vérifier u ka soit application dɔ b'u bolo ou bien u bɛ taa vérifier u ka site sanfɛ mun bɛ se ka blockchain consulter u b'a vérifier ala tɛ tɛmɛ 5 minutes kan u b'a vérifier tak bon karisa a ka nin diplôme numéro de ye nin tak est ce que a bɛ yen 5 minutes a b'a yir'i la n'a bɛ yen n'a tɛ yen i bɛ taga bɔ yen n'a bɛ yen donc diplôme b'i bolo o y'a bannen donc o ye diplôme ta fanfɛ maintenant an bɛ se ka fɛn wɛrɛ miiri parce que nin bɛɛ ye miirina de nin bɛɛ ye misaliya de k'a fɔ ko nin dɔnniya dɔ bɛ yen an bɛ se k'o utiliser ka fɛn dɔ kɛ an ɲɛ b'a la caman b'a la ko oui an bɛ se ka don bitcoin na an bɛ se ka don fɛn na Centrafrique bitcoin autorisé tout ça crypto-monnaie utilisé tout ça crypto-monnaie problème ye min ye a bɛ énergie consommer kojugu an bɛɛ b'a dɔn Afrique la sisan an ka technologie ma développé kosɛbɛ ka se nin niveau ninnu na an tɛ se ko courant bɛ tigɛ an fɛ kuma bɛɛ an tɛ se k'a kɛ k'a fɔ k'an bɛ énergie bɛɛ utiliser ka don crypto-monnaie ninnu na ça consomme beaucoup mais an bɛ se ka kɛgoyani dɔ kɛ an bɛ blockchain utiliser ka kɛgoyani dɔ kɛ pour que an bɛ se ka blockchain utiliser an ka i n'a fɔ an ka wari ta fanfɛla la k'a sɔrɔ an ma crypto-monnaie ninnu yɛrɛ utiliser n'a fɔra ko sisan mɔgɔ an crypto-monnaie yɛrɛ utiliser mɔgɔ yɛrɛ man ca Mali la mun bɛ crypto-monnaie utiliser en même temps n'i ko jamana kɔ kan an ka crypto-monnaie utiliser jamana kɔ kan parce que n y'o fɛnɛ mɛn o yɔrɔ na n bɛ profiter ka foli kɛ docteur Abubakar Sidiki Fɔnba parce que n ɲɛ b'a la hakilina ɲuman camanba bɛ Mali la a bɛ bɔ ale de fɛ donc mɔgɔw kan k'ale lamɛn kosɛbɛ parce que a bɛ kuma ni dɔnniya de a tɛ kuma kunfɛ waati si la ne y'a ka kuma fɛn fɛn lamɛn a bɛ kuma ni dɔnniya de donc ale de ye o kuma fɔ k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna na an bɛ se ka wari dilan wari papier o bɛ dun jamana kɔnɔ wa jamana kɔ kan an ka monnaie cryptographique an bɛ o dilan o bɛ taa dun jamana kɔ kan bon fili fitinin b'o yɔrɔ in na mun na parce que n'i ko jamana kɔ kan an ka taa crypto-monnaie dun ni jamana mun i bɛ fɛ ka taa sanni kɛ jamana minnu na n'olu ko k'olu tɛ crypto-monnaie reconnu don parce que jamana camanba de bɛ yen mun tɛ crypto-monnaie u b'a reconnu u t'a reconnu c'est-à-dire a bɛ bɛn a ka utiliser mais banque ninnu t'a utiliser u t'a yɛlɛma u t'a fɛngɛ donc gɛlɛya bɛ ye o la sisan mais i bɛ se ka kɛgoyani dɔ kɛ sisan k'a fɔ ko bon an bɛ fɛ k'an ka wari dilan mais an sirannen don parce que an delila ka wari dilan déjà ka kɔrɔ bon an obligera ka segin ka na don an ka jɔnya wari ninnu kɔnɔna na tuguni i n'a fɔ Mali tun y'a ka wari dilan cogo min wa la Guinée fɛnɛ a exemple ɲɛnama yɛrɛ la Guinée y'a ka wari dilan dans les années 60 Sékou Touré fɛ Sékou Touré tun y'a ka wari dilan donc u nana a ye pour que ka se ka Sékou Touré ka wari jasi a bolo u nana ka wari fo billet caman cari la Guinée kɔnɔna na fo a nana a ka wari binna donc
aka monnaie ko tukla kunga ya ka monnaie ko sigi a samara kɔnɔ. Donc pour que se ko éviter am se ka blockchain utiliser pour que kuma surunya am se ka blockchain utiliser sisan i n'a fɔ sisan ni wari bɛ dilan a bɛ dilan usine de kɔnɔna na wari fɛn fɛn bɛ numéro de série b'a la c'est très simple n'an bɛ billet fɛn fɛn dilan billet kelen o kelen bɛ dilan a numéro de série bɛ ta ka don blockchain kɔnɔna na n'o numéro de série taara ka don blockchain kɔnɔna na o bɛ empreinte min di o bɛ ta ka sɛbɛn billet sanfɛ o numéro de hash bɛ ta ka sigi billet sanfɛ donc sisan fɛn fila de lielen don billet ka numéro de série ani blockchain a bɛ blockchain min kɔnɔna na o hash o fɛnɛ lielen don ɲɔgɔn na donc sisan an bɛ application dɔ de kɛ sisan mun bɛ se k'an ka wari blockchain consulter ni nana ni billet sisan an ka kɛ an ka a wari in tɔgɔ ka kɛ malikura donc o malikura wari sisan ni i nana ni kɛmɛ billet ni nana k'i bɛ sanni kɛ n'a ye bitigi b'a ka a téléphone ta dɔrɔn paf ka application k'a la dɔrɔn n'a y'a consulter n'a taara blockchain kɔnɔna consulter n'a y'a ye bon nin billet ka ɲi a bɛ blockchain kɔnɔ nin billet man ɲi a tɛ blockchain kɔnɔ donc e ta min man ɲi c'est que e ta ye fo billet de mankan t'o la fosi t'o la i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kasobonba la o y'a bannen donc blockchain in bɛ se ka utiliser fɛn caman na a bɛ se ka utiliser fɛnɛ ka se ka wari garanti fo billet tɛ se ka don an ka billet ninnu na cogo min donc o de kun don ka baro kɛ o kan bi an ka se ka kuma ni actualité min kan min ye crypto-monnaie ninnu ni blockchain k'aw fo k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn ka samɛ foli kɛ aw bɛɛ ye k'a fɔ ko ala ka san wɛrɛ caman yira an na an sitigiya la dentigiya la fatigiya la batigiya la kɔrɔtigiya la ani dɔgɔtigiya la donc ala ka bato bɛɛ minɛ ala ka mali taɲɛ an ɲɛ b'a la a bɛ ka taa cogo min fɛnɛ a bɛ ka taa ɲɛ n'ala sɔnn'a ma a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ pressé de mais ko in bɛ ka taa cogo min a bɛ bon chemin de kan n'ala sɔnn'a ma an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ arrivé la n'ala sɔnn'a ma a bɛ ɲɛ donc o de tun ye bi baro ye k'a fɔ aw ye k'aw ni ce aw ni baraji aw bɛ vidéo n'ala sɔnn'a ma aw b'a partager kosɛbɛ kosɛbɛ bi vidéo yɛrɛ c'est très important a y'a partager kosɛbɛ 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 c'est-à-dire a ka se ka se mɔgɔw tulo kɔrɔ minnu bɛ se ka kow la avancer cogo min quoi parce que ko caman bɛ nin vidéo kɔnɔna na a bɛ se ka idée di mɔgɔ caman ma ka se ka fɛn wɛrɛw kɛ yɛrɛ tuguni minnu ma fɔ nin vidéo yɛrɛ kɔnɔna na donc k'a fɔ aw ye k'aw salamu aleykum aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ma n'ala sɔnn'a ma